Ame au foka a wale nyumando o menu matrafalindo Sherif la jabaran sula sanga an wakati au bismillah kene jam kan jam kan mi sigi kumika au kuna foni anika au la famnya bana ani banana zo yaula wala sanni au amsiga anganya na ma ke ketu mina kasoro amakani kala yayi abe otugula bi ankele no ga wole bla dɔgɔtɔrɔ kalandenw ma minnu ka kalan bɛnnen don sanfɛ kalanso ma n'o ye faculté de médecine dɔgɔtɔrɔya kalansoba yɛrɛ ani ninnu de bɛna jaabi ka masala kɛ bi an bɛna kuma galamani tɛngu u la u ka u tɔgɔ n'u jamu fɔ an ɲɛna an bɛ segin ka na an ka babu kɔnɔ n kɛnɛya fan fɛ balimakɛ bɛ se ka kɛ ka i tɔgɔ ni jamu fɔ an ɲɛna. Ne tɔgɔ Mohamed Lamine Traoré ne bɛ sanfɛ kalanso la kilasi 6nan. Ok, i ni ce an ka weleli jaabi la ka na an ka maa welelen filanan ale fana bɛ se k'a tɔgɔ n'a jamu fɔ an ɲɛna. D'accord, alors ne tɔgɔ Salif Jamu Fofana ne ye sanfɛ kalanso n'o y'an ka dɔgɔtɔrɔso kalanso lakɔliden dɔ ye n bɛ kilasi 6 la ɲinan. Ok, i ni ce an ka weleli jaabi la bi an bɛna jaabi ka masala babu seni kan min bɛ tali kɛ u kɛlen n'u ka baarabolo dɔw boloda Bamako faba kɔnɔ k'o ɲɛsin jamanadenw olu ka kɛnɛyaw bɛ se ka sabati ko ɲuman cogoya min na sɛgɛsɛgɛliw b'a la farikolo ɲɛnajɛw b'a la fo ka taa se o n'a ɲɔgɔnna caman ma u bɛna don minnu kɔnɔkumaw la ni ka a ɲɛfɔ an ɲɛna barosen kɔnɔna na an ka ɲininkali fɔlɔ yanni an ka don an ka masala kɔnɔ n balimakɛ i ye décision ta ka kanu ka taga faculté de médecine n'o ye dɔgɔtɔrɔya kalansoba ye yalima hakilina jumɛn de ye i bila faculté de médecine o sugandili la i bɛ se k'o ɲɛfɔ an ɲɛna. D'accord, docteur Touré ka ɲininkali ninnu vraiment diyara n ye. Hakilina mun yɛrɛ y'a to ne ye sanfɛ kalanso médecine ka choisi hakilina caman don. De fait que fɛn yɛrɛ dɔgɔtɔrɔya baara yɛrɛ a ka di ne yɛrɛ fɔlɔ ka ɲɛ mɔgɔw ma k'aw furakɛ ka kɛnɛya lana o yɛrɛ a ka di ne yɛrɛ fɔlɔ o y'a fɔlɔ ne y'a choisi ani an ma depuis ko n y'a ta ko n bɛ fɛ ka kɛ depuis an ka dɔgɔ n fakɛ ani bamuso vraiment olu ye n encouragé a kan ko n bɛ se k'a kɛ ko ni fɛn fɛn ka di maa ye k'i bɛ se k'a kɛ ne yɛrɛ ka fɛn yɛrɛ motivation yɛrɛ fɔlɔ min yɛrɛ ka se ka na mɔgɔ minnu mago b'a la yɛrɛ ka se ka kɛnɛya di o ma a kɛcogo ɲuman na o ye belebeleya la n bɛ se ka da nɔ la. O ye hakilina ɲumanba ye wa mɔgɔ bɛ se k'a fɔ fɛnɛ i sera ka d'a kan i bɛ i ka kalan kuncɛyɔrɔw la an bɛ dugawu kɛ hali bi ala k'a tɔ bɛɛ lajɛlen nɔgɔya o kɔfɛ an ka maa welelen filanan ale fana bɛna ɲɛfɔli kɛ an ye sababu jumɛn de y'a to i taara inscrit faculté la yalima jari yɛrɛ de i n'a fɔ i balimakɛ bɔra k'a fɔ cogo min na walima i y'a ye mɔgɔ dɔw de la n'a kanu donna i la ou bien sababu jumɛn i bɛ se ka min fɔ n ye. D'accord, ɲininkali diyara n ye. Ne ka motivation nana source kelen de la o source o bɔra n fakɛ la ala ka hinɛ la ale kun y'a souhaité sabula dɔgɔtɔrɔya baara kun ka d'a ye kosɛbɛ mais hali ni ala m'a don a garisigɛ la a kun y'a laɲini a den dɔw fɛnɛ ka kɛ dɔgɔtɔrɔ ye depuis n ka dɔgɔ n y'o m'o kuma mais hali n'a ma fɔ n ɲɛna n y'a kumaw tɔmɔ du kɔnɔ bi n ka dɔgɔ n yɛrɛ n bɛ taa dɔgɔtɔrɔso la n bɛ dɔgɔtɔrɔw ka lahala ye u bɛ boliboli minnu kɛ cɛsiri minnu na donc o bɛɛ ye fɛn kanu donna depuis n bɛ lycée la n ye n ka décision ta ala tanu alhamdulilayi an ma sira kan. Ok, hakilila fɛnɛ u ka nin hakilina ninnu de fɛnɛ y'a to bi yɛrɛ an ka babu sen bɛna boli min kan u ni o bɛ tali kɛ ɲɔgɔn na ka d'a kan jɛkulu b'u bolo jɛkulu min ni o sigilen don ka ɲɛsin jamanadenw olu ka kɛnɛya bɛ se ka sabati cogo jumɛn na baara caman b'u bolo an ka ɲininkali fɔlɔ bɛna tɛngu an balimakɛ la yalima i bɛ se ka i da don jɛkulu in yɛrɛ la jɛkulu in ye mun de ye ale ni jɛkulu in nana nacogo min na. D'accord, mais n da don jɛkulu in na jɛkulu in yɛrɛ a tɔgɔ fɔlɔ action santé commune 1 n'o ye cakɛda fɔlɔ sigida fɔlɔ commune 1 o agent de santé fɛn fɛn bɛ yen nɔ ni mɔgɔ bɛ dɔgɔtɔrɔya kalan pharmacie k'i ye laboratoire k'i bɛ santé kɔnɔna la dɔrɔn action jɛkulu in sigira an bɛɛ de kama jɛkulu in yɛrɛ a bɛ yen nɔ a mɛnna jɛkulu in sigira depuis 1997
jɛkulu in bɛ yen nɔ fo bi mais jɛkulu in a kun sera wagati dɔ ma 2015 ɲɔgɔn ninnu jɛkulu in a ka baarakɛta ninnu a kun sumayara vraiment parce que mɔgɔ kun tɛ yen k'a b'a di 2000 bɔ tununa a kun bɛ ka bon maintenant anw mun bɛ ka yɛlɛ anw sera cakɛda kilandenw la a bɛ sigida caman na anw fɛnɛ de farala ɲɔgɔn kan n'an ka président yɛrɛ sigilen filɛ a gɛrɛnna a y'a fɔ a ye initiative ta jɛkulu a bɛ sigida tɔw la mun na anw yɛrɛ tɛ se k'a sigi an ka se ka dɛmɛ don an ka sigida mɔgɔw ma an fɛnɛ de farala ɲɔgɔn na o hukumu kɔnɔna la ka se ka boliboliw kɛ ka mɔgɔw ɲini mɔgɔ minnu kun b'a la ka kɔrɔ an y'u ɲini dɔɔni dɔɔni an ye caman sɔrɔ o la bi alhamdulilayi donc o b'a yira k'a fɔ ani o mɔgɔ kɔrɔ ninnu an bɛ contact la wa b'an dɛmɛ an ka ko caman na an tɛ foyi kɛ n'o t'a kalama o yɔrɔ fɛnɛ na. Ok, maintenant président comme e yɛrɛ de association yɛrɛ président i bɛ se ka mun de fɔ an ɲɛna association in kun kan. D'accord, comme jɛɲɔgɔnkɛ y'a fɔ cogo min na jɛkulu in bɛ yen nɔ jɛkulu kɔrɔba don depuis juin kalo tile 6 san 1997 jɛkulu in sigira jɛkulu in ye baara caman kɛ commune 1 kɔnɔna la ka bɔ hali commune 1 yɛrɛ kɔnɔna la u ye baara caman kɛ kɛnɛya ta fanfɛla la donc jɛkulu ye jɛkulu kɔrɔba ye a fɔ cogo min na bakuruba ta la a b'a ta commune 1 kɔnɔna la agent de santé fɛn fɛn bɛ yen e de sage-femme ye i ye infirmière ye i ye infirmier ye i ye laboratin i bɛ faculté de médecine na i bɛ pharmacie la i bɛ ɲi ta furakɛli yɔrɔ la a bɛɛ lajɛlen jɛkulu in kɔnɔna la a bɛɛ lajɛlen de bɛ jɛkulu in kɔnɔna la u bɛɛ de ye jɛkulu faralen ɲɔgɔn kan donc o de ye action santé commune 1 maintenant objectif jumɛn de bɛ aw la jɛkulu in sigili la sen kan. D'accord, objectif ye bakuruba 2 dɔrɔn de ye o bakuruba fɔlɔ o ye ɲɛsili ka kɛ an ka sigida kɛnɛya ko an ka ɲɛsin o ma denmisɛnninw maakɔrɔ muso a bɛɛ lajɛlen k'an ɲɛsin olu ka kɛnɛya ma o bɛ tali kɛ sira caman fɛ bakuruba 2nan n'an b'a fɔ o ma fara ɲɔgɔn na n'o ye union ye sabula baara foyi tɛ se ka kɛ tant que n'aw ma fara ɲɔgɔn kan o ye ka dɔgɔtɔrɔ minnu bɛ commune 1 kɔnɔna la ka se k'u fara ɲɔgɔn kan ka kɛ bolokuru kelen ye walasi an bɛ se ka ɲɔgɔn fɛ an bɛ se ka baara caman kɛ kɛnɛya ta nasira fɛ. Maintenant jɛkulu in kɔnɔna na mɔgɔ minnu ye kɛnɛya sigilamɔgɔw ye i da sera a ma k'a fɔ olu de bɛ se ka don a la a dannen don olu dɔrɔn na ou bien hali mɔgɔ wɛrɛ minnu bɛ yen nɔ minnu tɛ kɛnɛya tigilamɔgɔw ye mais ni aw kanubagaw don yalima olu fana bɛ se ka don jɛkulu in na wa. D'accord, o yɔrɔ la a sollicité kosɛbɛ kɛnɛya tigilamɔgɔw de fanfɛla la nka ni sympathisants bɛ yen nɔ n'an b'a fɔ minnu bɛ se ka bɔ yɔrɔ wɛrɛ walima minnu tɛ domaine kɔnɔna la nka a kanu b'u la ka dɔgɔtɔrɔw dɛmɛ u ka baara taasira la donc olu fɛnɛ ils sont les bienvenus an b'olu fɛnɛ bisimila an cɛ la voilà. Ok, i bɛ se ka dɔɔni ɲɛfɔ an ɲɛna jɛkulu in yɛrɛ kɔnɔkow la yalima gɛlɛya bɛ aw kan jɛkulu in kɔnɔna na wa. Ok, gɛlɛya caman b'an kan jɛkulu in kɔnɔna la o gɛlɛya fɔlɔ ni da bɛ se ka don o la o ye mobilisation fanfɛla ye n'i ye mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan ni baaraw bolodara i b'a ye ni mɔgɔw ka yetaw tɛ kelen ye joona an tɛ ɲɔgɔn faamuya o yɔrɔ kɔnɔna la ka mɔgɔw labɔli o bɛ kɛ o gɛlɛya caman b'an kan ka tɛmɛ o la dɛmɛbaga ko ta fanfɛla fɛnɛ la o ko sen ka suma kosɛbɛ sabula kɛnɛya bɛ fɛn caman demande donc ni bɛɛ y'a ka fitinin fara ɲɔgɔn kan o fitinin de bɛ se ka kɛ ka sigida mɔgɔw ka se ka la kɛnɛya lase olu ma n'a danna o ma an ye lakɔlidenw ye donc a kuma ka ca dɔɔni dɛmɛbagaw de fɛnɛ kan ka k'aw la pour que aw ka laɲini ka se ka sabati. Ok, o faamuyara yalima i bɛ se ka dɔ fara i balimakɛ ka nin kɔrɔfɔ ninnu kan gɛlɛya ko ta fanfɛla la yanni an ka se an ka ɲininkali wɛrɛ ma. D'accord, ne bɛ se ka mun fara n ka président ka kuma kan n'o ye gɛlɛya ta fanfɛla ye komi a y'a fɔ cogo min na an ye ekɔlidenw ye fɔlɔ anw ye a volonté b'anw na ka se ka na an ka sigida dɛmɛ
on y'an volontaire maintenant o kɔni tɛ se ka kɛ ka n'a sɔrɔ fɛn dɔ tɛ yen n'i y'a mɛn i bɛ mɔgɔ dɛmɛ i b'a furakɛ fɛn dɔ ka k'a bolo fɔlɔ en plus aussi fɛnɛ mun yɛrɛ ka gɛlɛn n'a bɛɛ yɛrɛ mɔgɔ ka sɔrɔ fɔlɔ mɔgɔ minnu bɛ a dɛmɛ a la ni agent de santé yɛrɛ fɛnɛ walasa ka baara nɔgɔya a bolo i b'a sɔrɔ association kɔnɔ mɔgɔba bɛ yen nɔ mais a bɛ n'a fɔ o motivelen de tɛ ni fɛn ninnu kɛra motivation ka suma fɛn min nɔ parce que a bɛ se ka kɛ mɔgɔw ka kɛ i ka yeta tɛ kelen a bɛ kɛ dɔw bolo ko temps perdu don mais an kɔni bolo mɔgɔ dɛmɛ kɔni sigida la fɛn belebeleba don i y'a faamu ne bɛ se ka o de fɔ ka fara an ka Segal ka kuma kan. Ok, maintenant nin jɛkulu in bɛ aw bolo aw faralen don ɲɔgɔn kan yalima san kɔnɔ walima wagati ni wagati waleya jumɛnw de bɛ yen nɔ aw bɛ min kɛ ka ɲɛsin aw ka sigidadenw ma. D'accord. An ka ni jɛkulu min bɛ yen nɔ komi bureau de sigilen don bureau bɛ renouveler chaque année san o san an bɛ bureau kɛlɛ kura sigi o bureau ninnu kɔnɔna na san dɔ bɛɛ b'a ka san kɔnɔ i bɛ fɛ ka baara mun kɛ i b'a structurer i b'a bila i n'a fɔ n bɛ n da don baara dɔw la k'a fɔ an bɛ dɔnni sanw kɛ n'o ye jolidiw ye an bɛ semaine ni santiw kɛ n'o ye ka dɔgɔkun dɔ ta kɛnɛya dɔrɔn kama lajɛliw ni dépistage o kɔnɔna la an bɛ sensibilisation fɛnɛ k'a kɔnɔ ni sensibilisation ninnu fɛnɛ na jeunes dɔw bɛ yen nɔ accident ninnu a kɔlɔlɔ an b'olu ɲɛfɔ an bɛ k'a fɔ secrétaire la an bɛ se ka mɔgɔ wɛrɛw ɲini yɛrɛ fɛnɛ ka fara an kan walasa an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ parce que ko mɔgɔw cogo min na jamakulu de bɛ jɛlen o bɛ bin fɔ ani bana caman bɛ yen nɔ fɛnɛ n'a bɛ jeunes kunda a bɛ mɔgɔ wɛrɛ mɛn jeunes ta ka ca bi in na an bɛ se olu bɛɛ ma an b'olu bɛɛ fɛnɛ ɲɛfɔ o bɛɛ b'a la sani orphelinat ninnu na n'o y'a ye den minnu falola n'o bɛ orphelinat na an bɛ to ka dɛmɛw ɲini n'a kɛra finiw ye fɛnw ka to ka taa dɔn kɛ orphelinat na ka kɛ dɛmɛ ye ka ɲɛsin u ma. Ok, o kɔrɔfɔ nin faamuyana président bɛ se ka mun fɔ ka fara balimakɛ ka nin kuma ninnu kan. Je pense que a datura fɛn caman na en gros a b'o olu de résumer o ye sensibilisation ye an ka an tagabolo o bɛ tali kɛ yanni a b'a fɔ bana kunbɛn o ka fisa ni bana furakɛ n'o ye sensibilisation hukumu kɔnɔna la se ka dankari kɛ an tagabolo an ka ko sigicogo sigida kɔnɔna la ta dumuni ta fanfɛla la u bɛ taa an yɛrɛ tagabolo la donc ka se ka sensibilisation kɛ o fanfɛlaw la ka se ka hakiliw la éveiller o comportement ninnu ka se ka éviter yanni a ka se furakɛliw yɔrɔ ma. Ok, maintenant aw kɛlen n'u ka dɔgɔkun dɔ kɛrɛnkɛrɛn k'o sugandi Bamako faba kɔnɔ i bɛ se k'i da don dɔgɔkun in na dɔgɔkun in bɛ tali kɛ mun de kan. D'accord, an dɔgɔkun in n'an kɛlen don k'o sigi sen kan n'a bɛ wele semaine de santé socio-culturelle et sportive o ye an ka activité belebeleba dɔ de o activité a bɛ tali kɛ tile 5 jate la o tile 5 in kɔnɔ fɛn caman b'a kɔnɔ a y'a fɔ cogo min na lajɛliw b'a kɔnɔ laseliw b'a la pour que ka se ka yɛlɛma don an ka habitude de vie la minnu ma yen nɔ n'o ye sensibilisation ye jolidiw b'a la lajɛliw bɛ kɛ population ye fu wari sara dépistage bɛ kɛ n'o ye ka sukaro hakɛyaw lajɛ diabète ni tension ta fanfɛla la an b'olu bɛɛ kɛ fu an ka sigida mɔgɔw ye ka o bɛɛ kɔfɛ bɔlɔntanw fɛnɛ b'a la sabula i tɛ se ka kuma kɛnɛya kan n'i ma kuma farikolo ɲɛnajɛw fɛnɛ kan. O fana kɛnɛya na sira dɔw ye. Voilà. Ok, o faamuyara. Maintenant kun jumɛn de la aw ye ni activité ninnu sugandilen kɔfɛ a bɛna kɛ Bamako faba fan 14 bɛɛ de la walima yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen de b'aw bolo aw kɛlen don ka yɔrɔ minnu sugandi walasa ka nin waleya in sigi sen kan o yɔrɔ ninnu na. D'accord. An ye nin dɔgɔkun belebeleba mun an kɛlen don k'a prévoir n'an bɛna semaine de santé a tɛna kɛ Bamako fan bɛɛ la an kɛlen don ka fan dɔw de ta an ka commune kɔnɔna la n'o ye commune 1 an kɛlen don ka yɔrɔ damadɔ de ta n'an bɛna kɛ yen nɔ o yɔrɔ fɔlɔfɔlɔ o ye an ka CSRF n'an b'a fɔ o ma CSRF de la commune 1 don fɔlɔ o bɛ kɛ yen nɔ
don filanan o ye asagoba ye n'an b'a fɔ ko asagoba o bɛ kɛ don sabanan fɛnɛ o bɛ kɛ asacom si n'o ye sigiyɔrɔ sescom ye a bɛ kɛ don sabanan fɛnɛ an bɛ taa o kɛ don naaninan an bɛ taa o kɛ asaco boule 1 na n'o ye bulukasomugu sescom 1 ani don laban tuguni an bɛ t'o kuncɛ CCRF la yan nɔ balontan terrain min bɛ Korofina yɛrɛ dɔgɔtɔrɔso ɲɛfɛ a bɛ taa kɛ yen nɔ o yɔrɔ ninnu choisilen an y'o choisi parce que an ka fɛn kɔnɔna la an ka sigida kɔnɔ yan nɔ sescom ka ca sescom baden min a sescom bɛ se ka taa jɔ fo sescom 11 ɲɔgɔn na a ka d'an ye k'a k'a bɛɛ la ɲɔgɔn fɛ mais a bɛ se ka kɛ an bɛ cogo min na a tɛ se ka kɛ ɲɔgɔn parce que n'i y'a mɛn i bɛ nin activité sugu labɛn préparation de b'a la fond b'a la ka mɔgɔw mobiliser o bɛɛ b'a la o de la an bɛ sescom damadɔ ta ka yɔrɔ damadɔ ta an bɛ taa dɔw kɛ yen nɔ siɲɛ wɛrɛ t'aw la fɛnɛ komi siɲɛ wɛrɛ t'aw la fɛnɛ an bɛ se ka t'o kɛ yɔrɔ fɛnɛ na komi an b'a kɛ to an bɛ ka yɔrɔ ta an b'a bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ n'an taara dɔ kɛ nin na an bɛ taa dɔ kɛ nin na komi ne yɛrɛ kɔnɔna la mɔgɔw mago bɛ santé la kojugu mais fan dɔ a bɛ se ka kɛ wagati dɔw bɛ se fan dɔw ta o ka bon ni fan dɔw ta ye i bɛ an bɛ fɛn choisi o concours ninnu kɔnɔna la o cogoya ninnu. Ok, o faamuyara. Maintenant président ni programme minnu bɛ aw bolo i da magara la k'a fɔ ko aw bɛna aw ɲɛsin waleya caman ma jelidi b'u la tension jabɛti olu bɛɛ lajɛlen sɛgɛsɛgɛli b'a la fo ka taa se farikolo ɲɛnajɛ o n'a ɲɔgɔnnaw bɛɛ lajɛlen ma yalima fɔlɔ i bɛ se ka ɲɛfɔli kɛ an ye jolidi aw y'o kɛrɛnkɛrɛn kun jumɛn na ka fara aw ka activitéw kan. Ɲininkali diyara n ye kosɛbɛ jolidi bɛɛ b'a dɔn joli nafa tɛ ban a tɛ fɔ ka ban kɛrɛnkɛrɛnnenya an ka dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna yɛrɛ la souvent problème caman bɛ yen nɔ ni joliko waati nana se banabaatɔ dɔw ma joli sɔrɔli a bɛ kɛ baara ye sabula joli tɛ yen nɔ joli n'a ma a bɛ lasago yɔrɔ min na n'o ye banque de sang ye a bɛ kɛ problème ba ye caman yɛrɛ bɛ se ka tile damadɔni kɛ u tɛ joli sɔrɔ o gɛlɛyaw hukumu kɔnɔna la an y'an sigi ka miiri ni anw nana ka na joli di o fɛnɛ tɛna dɔ bɔ jamana joliko hali ni a ma caman t'a la a kɔni an b'an seko kɛ ka dɔ bɔ o la sabula urgence bɛ se ka na olu bɛ mago bɛ jɔ joli la ni joli tɛ stock la o ye problème ye a bɛ se ka dankari a tigi ka diɲɛnatigɛ la n'o t'an ka laɲini voilà donc o hukumu kɔnɔna la an nana joli di an y'o tɛnkunya kɔnɔna la. Ok o faamuyana Tarawele i bɛ se ka dɔɔni fɔ an ɲɛna joli di yɛrɛ nafa la a bɛ se ka kɛ nafa jumɛn ye ka ɲɛsin farikolo kɛnɛya sabatili ma. Joli di yɛrɛ bɛ se ka kɛ nafa min ye ka tɛmɛ ka ɲɛsin farikolo yɛrɛ ma n'i y'a mɛn i farikolo bɛ baara kɛ a bɛ dumuni kɛ a bɛ bɔ joli de fɛ dumuni farikolo ninnu bɛ balo joli la mais ni joli tɛ farikolo la a bɛ se ka ko caman kɛ komi a y'a fɔ cogo min na i bɛ se ka ni yɛrɛ perdre o la saya bɛ se ka bɔ o la ko caman wɛrɛ kɔlɔlɔba ye o ye wala a ɲininen don ka min bɛɛ fɛ joli di a ka ɲi yɛrɛ yɛrɛ de n'a mɔgɔ sera ka joli di à chaque fois a bɛ jamana dɛmɛ a bɛ sigidaw dɛmɛ wa a bɛ banabaatɔ minnu yɛrɛ mago b'a la fɛnɛ a b'olu fɛnɛ dɛmɛ yɛrɛ de parce que joli filɛ nin a jɔyɔrɔ ka bon kojugu a bɛɛ tɛ se ka fɔ yɛrɛ ka ban. O tiɲɛ maintenant président i bɛ se ka mun fɔ ka fara joli di nafa kan ale ni welewelekan min b'i bolo ka ɲɛsin jamanadenw ma u ka bɔ ka taa joli di. D'accord balimakɛ y'a fɔ cogo min na ni jɛɲɔgɔnkɛ joli nafa tɛ fɔ ka ban hali an bɛ fiɲɛ mun sɔrɔ o fiɲɛ ninnu n'an b'a fɔ o ma oxygène o oxygène bɛ transporter joli de fɛ donc ni joli hakɛya dɔgɔyara i b'a ye oxygène mun bɛ transporter ka na farikolo la o quantité o bɛ dɔgɔya farikolo la n'o dɔgɔyara o bɛ se ka kɔlɔlɔ lase farikolo fan caman ma o caman bɛ taa o bɛ se ka hali a tigi yɛrɛ ka a bila koma ninnu na joli dɔgɔya ninnu bɛ na n'o ye a bɛ na ni kɔlɔlɔ baden de ye joli nafa tɛ se ka ban farikolo la. Ok o faamuyana Mamadu Lamini Tarawele banaw ka ca cancer la banaw bɛ yen nɔ jeli la bana wɛrɛw bɛ yen nɔ mais mun de la a ye aw ɲɛsin kɛrɛnkɛrɛnnenya la tension ni diabète ni a ɲɔgɔnnaw ma.
dɔgɔkun in kɔnɔ. D'accord. Jabɛti ne bɛ kuma jabɛti kan. Ni dɔgɔkun in kɔnɔna la n'i y'a ye an y'a ɲɛsin k'a fɔ k'an bɛ jabɛti joli sɛgɛsɛgɛw kɛ k'a lajɛ an ka sigidaw kɔnɔ parce que mɔgɔ caman bɛ yen nɔ bi bana in bɛ mɔgɔ caman na mɛ o t'a dɔn o b'a ignorer. Maintenant comme an b'a fɔ cogo min ko bana kunbɛn ka fisa ni bana furakɛ ni joli ni sababu la a bɛ se ka kɛ a bɛ dɔ la a kun t'a dɔn n'a dɔnna joona prise en charge bɛ se ka kɛ joona mais ni a ma dɔn joona a bɛ se ka kɔlɔlɔw bila ka na comme an b'a fɔ cogo min jabɛti yɛrɛ mɔgɔ caman bɛ ko sukarodunbana dɔw b'a fɔ ten parce que an b'a dɔn o de la ka caya mais jabɛti suguya fɛnɛ ka ca. Jabɛti suguya dɔ bɛ yen an b'a fɔ jabɛti de type 1 o bɛ yen jabɛti de type 2 o bɛ yen jabɛti dɔw bɛ na fɛnɛ muso kɔnɔmaw ka wagati kɔnɔmaya wagati la jabɛti dɔw fɛnɛ bɛ na jabɛti secondaire bɛ yen n'o bɛ bana wɛrɛw bɛ yen nɔ olu bɛ jabɛti di. Maintenant jabɛti de type 1 an bɛ fɛn ka dɔɔni fɔ o la jabɛti de type 1 yɛrɛ ye jabɛti sugu min ye fɔlɔ généralement sama nɛnɛ mun kan ka o bɛ ji dɔ de produit walasa ni sukaro hakɛya n'o cayara mɔgɔ joli la o ji in de b'a to o bɛ diminuer a bɛ na ka na sécréter ka se ka sukaro in la yɛlɛma k'a kɛ fɛn wɛrɛw ye farikolo nafa bɛ se mun ma mais ni o sama nɛnɛ yɛrɛ tɛ ka baara kɛ i b'a ye ji min bɛ produit o fanga bɛ dɔgɔya n'o kɛra sisan tɔ sukaro bɛ yɛlɛ kojugu ni sukaro yɛlɛla sisan tɔ an b'a fɔ ko jabɛti ani dɔ in type 2 o filɛ o b'a sɔrɔ ji bɛ ka produit mais a kan ka baara min kɛ a t'o kɛ ou bien mun bɛ ka produit a produit ta ka jugu donc n'o fɛnɛ kɛra sukaro bɛ yɛlɛma sukaro min kan ka bayɛlɛma o tɛ se ka yɛlɛma a tant que i bɛ ka sukaro dun dɔ wɛrɛ bɛ fara a kan a bɛna caya n'a cayara a bɛ se ka kɔlɔlɔ baden di a bɛ se ka kɔlɔlɔ lase an yɛrɛw ma a bɛ se ka kɔlɔlɔ lase dusukun ma a bɛ se ka kɔlɔlɔ lase jolisiraw ma a bɛ se ka kɔlɔlɔ lase hali ɲɛ ma a bɛ se ka kɔlɔlɔ lase yɔrɔ caman ma an b'a fɔ cogo min na maintenant anw bɛ se ka mun fɔ komi dɔgɔtɔrɔya la taamasiyɛn dɔw bɛ yen nɔ n'i y'olu ye la i hakili kan ka jigin bana dɔw la dɔw bɛ yen nɔ jabɛti yɛrɛ a bɛ se ka sugunɛ kɛ caman a b'a bila dɔw la o y'o bɛ taa ɲɛgɛn na a plus fɛnɛ o bɛ ji min ka caya fɛnɛ ji min nɔgɔ b'o la kuma bɛɛ o bɛ ji min dɔrɔn wagati bɛ ji min nɔgɔ b'o la wa dɔw bɛ yen nɔ a b'o pasa yɛrɛ de k'o farikolo bɛɛ pɛridi o kan ani sɛgɛn dɔw fɛnɛ bɛ yen nɔ sɛgɛn min n'o la n'o bɛ sɛgɛn kuma bɛɛ o yɛrɛ ma ani a bɛ jiko dɛsɛ bila dɔw fɛnɛ na maintenant n'i ye o taamasiyɛn ninnu ye la i kan ka se dɔgɔtɔrɔso la joona dɔgɔtɔrɔso min ka surun i la walasa ka taa ɲɛfɔ n'i y'a ɲɛfɔ u ɲɛna komi dɔgɔtɔrɔ ka baara don mun kan ka kɛ o b'o kɛ. Ok o bɛ fɛɛrɛ ni dabali sigi sen kan o faamuyana kosɛbɛ yalima welewelekan jumɛn b'i bolo nin yɔrɔ in na k'a lase an filɛbagaw ma n'a ma ɲɛ k'a fɔ aw kɛlen n'u ka déjà dépistage sigi sen kan ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ ka ɲɛsin jabɛti ma u ka se ka bɔ ka aw lasɔrɔ ka taa u ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ. D'accord komi n tɔɲɔgɔnkɛ y'a fɔ cogo min na semaine in kɔnɔ an bɛna mun programme a y'a fɔ jabɛti jolita b'a la tension contrôle b'a la ne bɛ se ka welewelekan mun bila an lajɛbagaw ma bɛɛ ka bɔ mɔgɔ bɛ yen nɔ k'i y'a dɔn k'i sen bɛ se ka bɔ i kɔnɔkɔrɔ k'i lasɔrɔ i ka se an ka nin yɔrɔ fɔli ninnu na n'o ye sɛgɛsɛgɛyɔrɔnin CSCOM ani bulukasomugu ta ani yɔrɔ fila fɛnɛ b'a la o bɛ kɛ dimanche sɔgɔmada fɛ n'o ye Sherifu Madani Usumani ka misiri yɛrɛ sɔgɔma an bɛ yen nɔ ani ba ser'u si la o ka misiri o ye dimanche sɔgɔmada ye ni fajiri jiginna dɔrɔn o wuli mɔgɔ k'i b'a fɛ i joli ka ta k'a lajɛ jabɛti n'a sɔrɔ i ka sukaro hakɛ bɛ cogo min na i bɛ se ka se yen yɔrɔ ninnu na ni Ala sɔnna an ma an segin mun ye. Ok président aw ka nin sɛgɛsɛgɛli ninnu kɔnɔ jabɛti kɔfɛ tension fɛnɛ sɛgɛsɛgɛli fɛnɛ b'a kɔnɔna na yalima i bɛ se ka ɲɛfɔli kɛ an ye ka dɔɔni fɔ an ɲɛna bakuruba la tension ko fɛnɛ na siraw la. D'accord o ɲininkali o diyara n ye tension ye bana ye mun bɛ tali kɛ joli ka tagali fanga joli sira kɔnɔna la o bɛ dankali kɛ tension na an b'a fɔ o ma hypertension
par exemple ni courant fanga boyana sisan an b'a fɔ tension fanga boyana tension boyana c'est le même principe ni joli fanga fɛnɛ joli bolili joli sira kɔnɔ n'o fanga boyana donc an b'a fɔ hypertension o hypertension ye o ale bɛ ladɔn mesure de fɛ an ka machine bɛ yen nɔ an b'a fɔ o ma tension mètre consultation fɛ an ka lajɛliw fɛ dɔgɔtɔrɔso la an bɛ tension lajɛ o tension lajɛw la hakɛya de bɛ yen nɔ n'a a tɛmɛn'o kan misalila 140 sanfɛta 90 dugumata n'a tɛmɛn'o kan o tɛ se ka fɔ yɔrɔnin kelen ko tension bɛ nin tigi la mais lajɛli kun 3 ni tension in tɛ ka jigin o kɔrɔ a bɛ se ka f'i ɲɛna ko tension bɛ yen nɔ. Bon, ale tension ale bɛ sɔrɔ fɛn caman fɛ an ka habitude alimentaire n'o y'an ka tagabolo ye dumuniko ta fanfɛla la kɔgɔdun caman ani tulumafɛnw caman ani farikolo ɲɛnajɛ ko o dabilali sigiyɔrɔ kelenw o b'a la ani ni mɔgɔ min ka graisse mana caya sabula n'i tɛ baara kɛ n'i tɛ farikolo bila mouvement na graisse bɛ caya donc n'i ye poids ta olu fɛnɛ o bɛ se ka kɛ a facteur dɔ ye mun bɛ se k'a lase i ma ale kɔlɔlɔw fɛnɛ ka ca a bɛ se ka dankari kɛ kunkolo la jolisiraw la n'an b'a fɔ caman ma AVC mɔgɔw b'a fɔ tension bi farikolo sara voilà a bɛ se k'o lase parce que ni joli fanga bonyana kunkolo zɛmɛ jolisiraw kan a bɛ se ka na ni o yɔrɔ pɛrɛnni walima a bɛ se ka an b'a fɔ dɔ ma ko AVC ischémique donc o bɛ se ka blocus kɛ jolisira la donc i b'a sɔrɔ joli tɛ se yɔrɔ dɔ la nka dakurunya dɔ la joli nafa kan ni joli tɛ ka se kunkolo zɛmɛ yɔrɔ dɔw la a bɛ fiɲɛ tigɛ o la n'a ye fiɲɛ tigɛ o la o yɔrɔ o bɛ baara dɔw de kɛ farikolo la donc n'o o ma se ka fiɲɛ sɔrɔ o yɔrɔ de bɛ se ka mɔgɔw la bin a bɛ na ni farikolo se ka na ni farikolo saw ye dɔw la a bɛ se ka fiɲɛ caman bila adamadenya yɛrɛ la dusukunbanaw b'a la a bɛ se ka problème lase hali rɛnw ma olu ye ani organe caman bɛ farikolo la n'a bɛ se ka kɔlɔlɔ lase o ma pour que an ka se ka an yɛrɛ tanga ka bɔ nin ma ni n'an b'a fɔ o ma ko tension an ye facteur minnu fɔ ka to ka farikolo ɲɛnajɛ kɛ don o don hali n'a kɛra miniti 30 de cɛkɔrɔbaya t'a la musokɔrɔbaya t'a la i b'i ka tapi sanfɛ i tɛ se ka tagama jan kɛ mais i ka tapi kan i wulila i sigi i nana i bɛ se k'a kɛ hali i ka sokɔnɔna la miniti 30 i b'a kɛ ka farikolo bɔ ɲɔgɔn na ka b'o la an ka kɔgɔmafɛn dun caman an ka caman b'o la ani tulumafɛn ninnu an ka caman b'o la donc ka poids perdu n bɛ da maga yɔrɔ min na n'o ye sisimafɛnw ye n'o m'a fɔ ma cigarette ani stupéfiant ninnu olu minnu dabila ani gulɔ olu fana bɛ se ka problème lase jolisiraw ma. Maintenant wagati corona yalima kumakan laban jumɛn b'i bolo? Bon kumakan laban bɛ ne bolo ne bɛ population commune population bɛɛ de invité u ka se ka fara an kan ka ni activité n'an b'a fɔ semaine de santé ka se ka a yiriwa an bolo cogo min na ani an bɛ foli belebele lase an ka partenaires ma sabula ni activité tɛ se ka kɛ cogo si la tant que ni dɛmɛbaga jɔnjɔn t'i la o dɛmɛbagaw caman la an bɛ se ka an ka mairie de la commune 1 an b'o foli lase monsieur le maire ma kosɛbɛ o tɛmɛnen kɔfɛ an ka CCRF centre de santé de référence Korofina o médecin chef a n'a ka jɛkulu bɛɛ lajɛlen u y'an dɛmɛ u ye sira caman don an kɔrɔ ni semaine de santé in na o tɛmɛnen kɔfɛ clinique Aya u ka dɛmɛ sera an ma Badjurokor entreprise Badjurokor olu ka dɛmɛ sera an ma pharmacie populaire du Mali olu fana y'an dɛmɛ kosɛbɛ Africa Lab olu y'an dɛmɛ école de santé Félix Houphouët-Boigny olu ka dɛmɛ jɔnjɔn sera an ma école de santé de Bamako n'an b'a fɔ o ma ESB olu fana y'an dɛmɛ foli belebeleba o ye an kɔrɔw ye olu ye sira caman don an kɔrɔ olu y'an dɛmɛ
u ka baaraw tiɲɛ kama ka se ka an kɔnkɔrɔma don kosɛbɛ. An tɛ ɲinɛ mun ka foli kɔ n'o y'an ka marraine ye. Ale sababuya la an sera ka fɛn caman caman kɛ pharmacie Jitumu. An ka foli belebeleba bɛ s'a ma Dr Tɛnɛ Samake, an b'a fo nin yɔrɔ la, ani jɛkulu caman bɛ commune kɔnɔna la. An da tɛna se ka to a bɛɛ la, mais an b'u bɛɛ lajɛlen fo nin yɔrɔ la. Ok, o faamuyana. Tarawele, i ka kumakan laban ye jumɛn ye? D'accord, ne ka kumakan laban bɛ se ka kɛ mun ye komi a y'a fɔ cogo min na, an b'an ka dɛmɛbagaw ninnu an b'olu fo. N'i y'a mɛn an bɛ nin activité ninnu kɛ mɔgɔ de bɛ k'an dɛmɛ. N'a y'a sɔrɔ maa tɛ k'aw dɛmɛ a ma nɔgɔn. Maintenant ni an bɛ welekan bila maa o maa bɛ yen nɔ n'u bɛ se k'an dɛmɛ n'o kɛnɛya ka d'a ye n'a bɛ fɛ ka investi anw min yan nɔ maintenant dɛmɛbaga an mago bɛ dɛmɛbagaw la. Dɛmɛbaga an mago bɛ dɛmɛbagaw la yɛrɛ yɛrɛ de. Parce que n'i y'a mɛn i bɛ fɛ ka kɛnɛya kunbɛn i bɛ fɛ ka fɛn dɔ kɛ fo dɛmɛbaga ka k'i la. Ne bɛ dɛmɛbaga k'i la tiɲɛna a bɛ gɛlɛya i bolo yɛrɛ yɛrɛ de. An mago bɛ dɛmɛbagaw la yɛrɛ de. N m'o fɔ fo o faamuyala. A bɛ ɲini an kelen kelenna bɛɛ lajɛlen fɛ min se min an ka dɛmɛ don nin kalanden ninnu ma walasa u ka laɲini min ye ka jamanadenw ka kɛnɛya sabati kɛrɛnkɛrɛnnenya la u bɛ sigida min na fɔlɔ ka d'a kan ni ma ɲɛ k'a fɔ ko i bɛ waleɲuman kɛ a ka kan i sigiyɔrɔ bɛnnen don yɔrɔ min ma i ka dɛmɛ ɲɛsin o ma fɔlɔ. Nin fana de bɛ dan sigi an ka bi jamukan na aw ni ce aw ka ɲɛma dali la a k'an bɛn siɲɛ wɛrɛ.